آية بدراني ناني سورة يوسف آية بدراني ناني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba shaharu shaban minye hijra sankalo segina bisuye umugani worona miladi nasaraw ka jate ba fula ani mugani fula sankalo sabana bisuye umugani konontona ambe daudabu masjid ar-rajahu ambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. wa qala al-maliku atuni bihi astaqlisuhu li nafsi ila akhir al-aya. yaqulu ta'ala ighbara an al-maliki hina tahaqqaqa bara'ata yusufa alayhi salam ونجاهة إرده مما نسب إليه. على بان كباريا با فويا مسامين كروتا لندو كان كباريا كبو مساكما تمامين مساكي نيادو كو يوسفو أباري لندو كم من دمبرا كتاما كوينكي بغتي أما كوينكي abari lendo kabo koima tumami masakeye nindo aku kata yusufu nofe ukana naye ale yerebe yusufu ke ayere kam masurunya mogo sisa aba yusufu kreya ayere ka gira yere la ka ke yusufu ke akonsaye nabe koko ke ani yusufu de be hakrina wira nyogono abe faragul lajeya tumami yusufu ye sogol lakale chinana ko yusufu ye sogol lakale masake ko wa qala al maliku atuni bihi forola masake ko de ayeta takana nay ayinani yusufu ye ni tumami sogol lakarela yusufu ye chiden sagi kana ko alete bo kasola muso munu ni bolo jogi ale nofe fo luka kibaria de kato shika mimbe aleka tuma mimba aleka te bo oka foko bede ka jeya tuma mim masake ye muso fara nyugonka ku nyininka muso beye isufu baria odone masake ko chogo di sisa wa qala al maliku atuni bihi astaqlisuhu li nafsi folo kuma min fora ani tuma ma sabatira ko yusufu bari lendo kabo koyima masake kuma min fo ubora nyugon koro folo tayena nay fulana tuma mi akabariya donna akwa aye nana ye nka yusufu kenyere kam masurunya mogoy ka gerenyere la astaqlisuhu li nafsi mba kere nyere de ye ka kenyere de kam masurunya mogoy nimbe aka hakilina unyini nimbe ko menke utara yusufu nofe tumami yusufu nana masakefe falamma kallamahu
tumami masakeye yusufu koma ñogoña qala innaka alyawma ladayna makinu aminu tumama yusuf kuma ñogoña fanala aya soro yusufu jogo ñumantigi do ko donna do abe fen kalama tumami kuma ñogoñen fana ko era masaken ko yusufu ma ako bi eye palasi batigi de an feya bi eye mogo de ye bi an feya ni dannaya bi ka tuma aya kuma ñogoña aya do kuma ñogoña fana la yusufu ye mogo miñe ay qatabahu almaliku wa arafahu wa ara fadlahu wa bara'atahu wa alima ma huwa alayhi min khuluqin wa khalqi wa kamali tumami masake yusufu kuma ñogoña aye yusufu do mogo min do aya ka pasamantiya do aya do ko musufu ye mogo ye abarilen do aya do ka fo yusufu jogo ñumantigi do ani dancogo ñumantigi dafalende do a jogo kañi a dancogo kañi tumami ayo do wakati mi awa ko yusufu ma bi ladayna makinu aminu eye mogo palasi tigi de an feya joyoroba tigi de an feya bi eye dannaya ma de an feya bi nanka dannaya bi ka nin fora yusufu ye قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم تمام من كرا حرب يوسف فنا أهمي يدي جمانا بالله في أتشغمي أني جمانا دوم بالله في أتشغمي يوسف همي يودي سغمي مساكي يا ني يوسف يا لكالي يوسف بافي من جمانا كان نفلوكو o ka di ale ma pour ale yɛrɛ ye sogo min lakale sogo in a jɛrɛbaga ni jamana jɛrɛbaga k'a kɛ ale ye pour jamana den bɛɛ bɛ lafiya cogo min wala tuma min kɛra kala yusufu ko ajalani ala khajaini al-ard a ko masakɛ ma min ye jamana ka nafolo ko jamana ka nafolo mara yɔrɔ ani jamana ka nafolo ko n de la o ɲɛmaya la yala ni ani ciden ka harisaw be fara ɲɔgɔn kan cogo di ciden ka sasalu nana muslimu kɔnɔ ko ɲɛmaya mɔgɔ kana ɲini ni ɲɛmaya diri ma k'a sɔrɔ i ma ɲini ala b'i dɛmɛ a la ni yɛrɛ de kɔrɔtɔla ka ɲɛmaya ɲini awa i ko b'i yɛrɛ bolo o bɛ gɛlɛya i ka dɛ ciden y'o fɔ hadisa dɔw la ciden ko ɲɛmaya min filɛ nin ye jɔyɔrɔ minnu filɛ nin ye mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a ɲini an kana d'a ma mɔgɔ ye ɲɛmaya ɲini ciden ko an kana d'a ma an y'a dɔn mɔgɔ b'a fɛ a kɔrɔtɔlen de ka taa ma an kana d'a tigi ma bon yusufu fana a sabatira a ye ɲɛmaya ɲini ya dɔɔnikɛbaw ye nin jaabi n ko yusufu y'a dɔn de palasi min filɛ nin ye dɔɔni bɛ ne la ne bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ cogo min ni jamanadenw bɛ lafiya mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ komi cogo ni y'a to mɔgɔ wɛrɛ bolo mɔgɔw bɛ degun sɔrɔ yusuf fana ka hami ye de bɛɛ bɛ lafiya cogo min wala dɔɔnikɛbaw ko nin yɔrɔ la hari an ka sariya n'a y'a bali ko i kana ɲɛmaya ɲini mɛ ni yɛrɛ y'a dɔn e bɛ yɔrɔ min ko dɔ bɛ i bɛ ɲɛmaya ɲini na a la e b'a dɔn cogo min i bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ cogo min mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'a kɛ ka ɲɛ o cogo la ni e ma palasi in ta i bɛna mɔgɔ dɔ bila a la min b'a tiɲɛ a dagara i ka ɲɛmaya ɲiniya jama nafa kama pour mɔgɔ kana taa bila a la mɔgɔ min b'a tiɲɛ yusufu ta ye o de a ko n kɛ dugu min ye a ka nafolo ko mara n kɛ o ɲɛma ye o di ne ma inni hafizu nafolo in ne bɛ se k'a mara n bɛ se k'a mara a mara cogo ɲuman na ni n kan ka dɔn ni n kan ka bɔ ni n kan ka kɛ cogo min n b'a cogo dɔn alim n b'a dɔn fana n bɛ se ka nafolo in mara tɛ tiɲɛ cogo min alim nafolo in jɛrɛ cogo a dɔn cogo a bɔn cogo a mara cogo n b'a bɛɛ dɔn n b'o fana dɔn awa n kɛ dugukolo jamana min y'a ka nafolo ko ɲɛmaya ne y'a ka nafolo mara ɲɛmaya o di ne ma
ikad dugu kolo kan nafuru ko tombolo mon nin kele masake ndalen be yusufu la fana ayere de ko yusufu ma ko place babolo dan ya madu ulufe aw yusufu fana yen ni nyini ama nyini ayle yere nafaka made jamana be lafiya chogomi ani jama be lafiya chogomi aw masake ya kay fana وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين وكذلك على كل فلك كي يوسف يتشغمد نا يمسر الدغن فلو مرا الدنا ينا نيمايا نو ديرا ما تشغمد مكنا ليوسف في الأرض ni ala ye palasini ma fantiya di yusufu ma misira nin cogo kelen de la kata ayen ni soro cogo mi de awa ni ala ye palasi ani jɔyɔrɔ di yusufu ma misira dugukolo kan nin cogo de la yetabawwau minha haysu yasau misira yɔrɔ yɔrɔ ka di yusufu ye a bɛ jigi ye nin ka d'a ye yɔrɔ min a b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la ala de y'a k'a ye maana bɛ ko ɲɛnaboli kɛ misira dugukolo ka cogo min y'a diya nusibu birahmatina man nasau ne ala bɛ ka nɛɛma ta ka lase mɔgɔ ma mɔgɔ min n'a ye n diya ko n bɛ ka nɛɛma ta ka lase ma wala nudiyu ajira limuhsinina wa ne ala tɛ mɔgɔ ɲuman si ka baraji tiɲɛ n'i y'a ye nin jɔyɔrɔ ninnu ni palasi ninnu ni nɛɛma ninnu yusufu y'u sɔrɔ n'a ka ɲumanya de a ka jogo ɲumanya a n'a ka lahala ɲuman a ye ninnu sɔrɔ ni o de ye ayiwa yusufu dɔrɔn tɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye mɔgɔ ɲuman de ye i ye ɲuman kɛ ni ala ye ka ɲuman kɛ i ni ala ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ni ala t'i ka sara tiɲɛ abada ɲini min ka ka diɲɛ kɔnɔ n b'a k'i ye ɲini min ka ka lahara n b'a k'i ye o de y'a to yusufu ta fula bɛɛ kɛra yusufu ye ala ye sara min di yusufu ma tɛ ka fasamanca min d'a ma ka jɔyɔrɔ min d'a ma ka bonya ni karama min d'a ma diɲɛ dɔrɔn tɛ dɛ nin de ye diɲɛ ta ye mɛ lahara fana ala bɛn'o fana fɔ ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون ولأجر الآخرة خير أو ألا بسهر من دي لا غرفنا ولي كان للذين آمنوا مغوية مغمن لمناني عليه وكانوا يتقون نوتون كرا على ينسرنا بغوية مغمو يوسف فلي أبيكم على يا إيرانا jiya kono ala ye nin jɔyɔrɔw di yusufu ma mɔgɔ ɲuman de don ɛwa lagara fana sara de b'a ye lagara fana ala bɛ sara min di yusufu ma lagara o fana kawusa diɲɛ ta ye awa mɔgɔ ɲuman fana bɛ b'o cogo de la mɔgɔ ɲuman bɛ diɲɛ kɔnɔ ala bɛ sara ɛwa ala bɛ sara min di muminun fana ma yawmalikiyama don lagara o fana kawusa diɲɛ ta ye mɛ lagara sara in bɛ jɔnw ye mu'minun munun tun bɛ siran ala ɲɛ an ko al-imanu wa taqwa limaniya ani ala ɲɛ siranya n'u farala ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ limaniya in bɛ kɛ fiilu ta'at ka batow kɛ ala bato fɛn o fɛn ye ala bato ye wajibu ani nafilaw k'u kɛ limaniya bɛ kɛ o de ye at-taqwa ala ye siranya bɛ kɛ ka haramu kow ye k'u to ye min ye haramu ye ani makaruhu k'olu to ye ala ye siranya bɛ kɛ o ye taqwa bɛ kɛ o ye mɛ ni limaniya dɔrɔn de fɔra yɔrɔ la ala ye siranya dɔn n'a kɔnɔ ni ala ye siranya dɔrɔn de fɔra yɔrɔ la limaniya dɔn n'a kɔnɔ ni n'u fila farala ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ limaniya bɛ kɛ ka batow kɛ ka wajibuw kɛ ala ye siranya bɛ kɛ ka haramu kow to ye min ye lagara sara nin ko fila de b'a di mɔgɔ ma ka ala ka wajibuw kɛ ani mustahabu minnu nɔgɔyara ma k'u kɛ ka haramu to ye ka makaruhu to ye mɔgɔ minnu kɛra ni lahala la ninnu bɛ sara min sɔrɔ lagara o ka fisa diɲɛ fana ta ye yukhbiru ta'ala annama iddaqarahu Allah ta'ala linnabihi yusufa alayhi salam fi dar al-akhirah
منكسر كن آية توسير لا ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون كو على ينكباريا مسمى كرتا لندو كو على يسرم الله سبو أكن نبي نيما يوسف يلاغرا أعجم وأكثر وأجل كو أودي كبو أودي كاتا كتمي جياتاكا مما قوله من تصرف والنفوذ في الدنيا كو علي بن سرم من دي يوسف ما لا غرا أودي كبو أودي كاني كتمي علي منك يوسف يجيان كنو من مصر دوكو كلوك بابولو أبيكم سليمان على ينيم فلادي من دي أفرما حاجة أتاؤنا فأمن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لجلفا وحسن مآب سليمان فنك كباريا على يوفلادي فو تمامي على جيان نيمة دي سليمان ما أكون نيني على كاد سوني دي ديلي دي نينيا ديما فأمن أم أمسك بغير حساب فلن ترى من كديه أكن نيما إنا من كديه كامنا أمنا ni alati kurusha nufe ninte jinya ta Sulemana bulwa awa ko wayna lahu indana la julfa wa husna ma'abi awa ko Sulemana ni alafi fana lagara Sulemana agerelen de benne alala lagara fana ani sagi yoro de baye lagara donc alaka jonyuma alabe fulaimbe fara nyogon ka kadima wodi ato ko mu hakilima yikabaraw kalashi yikalla de nyini ni donya ka baraw kalashi ala kama kallagara nyini ala bu fula be dima abe jiya dima abe lagara dima men ni ayi ka baraw ke jiya de kama adola ina jiya nyere soro ite lagara soro adola ina manke jiya nyere ta soro ite lagara soro ibe sira manke fula bela wala haklima eki ka koke ala de kama ni nyana ina ala ce ka koke ala kama ala be jiya dima abe lagara dima men ni ka ko ke jiya de kama ni jiya nafa adola jiya nafa yi ala ba do dima ta be dima adola yere be manku fula bela ite jiya so ite lagara so وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون يوسف tumami ewa misira dugukolo annafolo ko dira yusufu ma aye sangolon fula min fo sigola sangolon fula folo min ko ewa samaya benya wala seneke fembe soro o sangolon fula intemena yusufu ye balo mara misira aye yoro bawde dila balo be mara yoro min ka sangolon fula in ka balo mara adun cogo fana ate fendi mogo ma ibe mindu na be tonni na folo be tiya aya jere chogonye tuma minni sangulon fula nyuma intemena yusufu ye sangulon fula min fokulu be ke sangele mawye o saunana o saunale geleya ye mushira dugu kolo beta fo kata sami kanaan yusufu fana balimo tumbe yorme fo geleya sera yoro bema balote soro yoroshi ni misira doronte min ye geleya bora misira fo kata kanaan sami jamana balote soro yoroshi fo ni nana misira de kana balosa yusufu de bolo katana ye awa balo fana fere chogo yake chogodu ni mogo min nana mogo kelen ateso mana mogo kelini nyame fula kana ka nyame fula doni fere ema yusufu te soma mogo kelen nyame kelen doni de be fere ema mogo kelen ma ateso mogo kelen ka nyame fula doni sa ateso mogo kelen edni nyame tankata ku be doni sa ateso ma mogo kelen nyame kelen doni de be dima ka balo hakke o de be ferima nin kele balo in tora ale bolo be nana balo nyina fe fo kana ana yaguba fana ana ka dawu yo me awa yaguba fana ye yusufu barima wuli kuci ku kana misra kana balosa ulu na leno ala fule ka ulu fana de ka kibariya fo unana yusufu ma
misra kana balosa ala ko waja ikhwatu yusufa ala ko yusufa balimaw nana balimaw anko mogotani fulade do ne yusufa ni bunyaminu ulube bala mogotayin fana ulube bala ube fa yaquba mogotayin de nana bunyaminu o tora fa koro depuis yusufu tununa fayina ayi mogo min bila yusufu nola na nyate wulala o kera balimakende bunyamin ayo de girayirela mogotayin nana me bunyamin tora kana fa koro yusufu kabbalima mogotan nana waja iqwatu yusufa fadagalu alayhi unale misra udonna yusufu ka fa arafahum yusufu ya wuludo abbalima mogota yusufu yudo wa hum lahu munkiruna mewluma yusufu do parce que olu yusufu fitini de fili kolon kono mogo munu fana yusufu tomo olu tado una tara yoro ani fana yusufu be lahala min na palasi min dira mani lahala min ba boloye ulu ta mira atena bilulu ka hakili la sogosi ko yusufu be na senin palasi ma me yusufu koni ulu be yusufu fili wakati mi ale ba kabali ma udo ale ma filula me ulu ma sheka ale do me ale ye ulu do tuma me ayu do ayu baro nyogonya ko yana aw kelende baw fala baw be balima wore bawula be tawsir la cogomi ko balima do an dogoni do balima do toran fa koro am mo tani kelede do am mo tande nana kele o toran fa koro ya ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين ولما جهزهم بجهازهم تمام يوسف يبلما أيوكا منه باللبوية kunana kabbalo munusa ku bellabbe ku kamina besiru ye ku kamina bellabbe qala yusuf kuma atuni bi akhi lakum min abikum tumam ayu labbe unil labbe kaka obekeruye abu bilasira wakati mi awa kunna tara aqwauna baliman min be fala sinyawirana bena abaliman min nani abe fala abe nana ha Allah tarawna anni ufil kayla aw maye ne aw kabbalo ewa suma ku dafa cogobi nya kabbalo suma uye ku dafa cogobi aw yere mo yewa wa ana khairul musilina aw ne fana dunan jatigi nyumande aw na ya nyaw bonya nya karma dunan jatigi nyumade ne aw maye ne aw ka ewa balo muno yasa ñu ewa peseli ni usuma ku dafa we cogomi ne dunan jatigi nyuma de donc o koso ñi ñuma yan munu ne bonya ni karama munu ke awleya mfana ya ñina u fe na bina abalima min be nani abe fa akana nay yusufu en fuye فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون فإن لم تأتوني به تمام يوسف أيو لكنو آية فلو لكو كان نبالي يوسف ككما من مساكي نايا يرتنونك جمانك نفلو مربغي mbese ka kolosi mba nyedo ani yoro mi fulene na ya yeretanu abali mawye doni kiba ko nunu na nyona nimu keni yere jirani waso basu tula mogo min nyuma min bila ni la hala nyuma min bila pour ko fo mogo doye pour akada ila ni ma foni yere bonya ni ma foni yere tanwe basitala tumami ayukanu nyuma ya ayem nyuma min ko yakula dunya wala ananu baga ako fayin lam tatuni bihi ni ana balima mana fala kayla lakum indi wala taqrabun aw teseka balo soro nefe ya tuguni de balo te suma awye nefe ya tuguni nana balima mana kele fulana ewa kana gerena yire akana gerena yire ayun lakanu
puru ni balima ni ka balima kana ayenyu ma yamin ku ye kasage ku baga baga nani abalima ko ni mana ani min be fala balote suma awye ya ha e wa kana gere na fana nimbe yusufu bafe unu ka balima imbe na chokome قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون قالوا يوسف بلمتينكو سنراود عنه أباه أو أمبا نينا فافي نانتارم بلما من بي أمبا نينا فافي وإنا لفاعلون أنكني بوكي من يتوكو بيلا أمبا نشيكو بكي كنينا فافي na jena naye kasira la bila anye kadama ambe na naye an koni ban sheko beke wala koni an koni bo ke mene an ba nyina fafe naye adi amma ambe na naye yusufu balmu yennin fo yusufu ye وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون يوسف يفير وره تيجي توسر بالما يمبنا تشومي يوسف من ببارك كمورو كنيو سما بالو سما ويكودو يكا برو كونو كيكا برو شري aka barake dem munum be awa aya fo udowe afule ka wori hakeme mina nunula nunun ka wari temina koy ayu ka waru sagin u ka minan kono nu tara u ka yorola u yere buye ku tawsagira uma do ko yusufu yen ninke mun kama parce que afa ci bora fa de fe ana balmaw de fulen nyama so ka songo minan nununa ne ka balo songo minan nununa ne man ka balo songo minan nununa ko aye songo isaguma ninde kama do ko ayi tawsirula ko ayun kan mine wa songon unin nafulu munun nana ayu kan nafulu sagu made puru nu tara u fana na jatem na masake trompera de akan nafulu annu nana antese ka tonu nunu nye fanka sagi katani nunu koni yede nin kera chogo bela nunu fana tara u yado kan nafulu sagaruma uteso kan masake kan nafulu minaye obeke sababu udu fana chogo bela ube sagi kana me tafsir kala do ma sonnima abdurrahman sadi ko ama sonnima abdurrahman shidi aka tafsir ko na le ma sonni roma ako yusufu balimu ibena do ko la nyefe yusufu balimu yere bado cho aya tugude masake ya tugude ko kan na fulo saguma me amu saguma puru nu tarau kana fo ni nyewali tade ante saka toni nu nyanka sagere nu la nyini toye la nyini bese ka ke fulaye yagoba mu faade fulen ninye ni wori goran faade fa ni balimo ne makka wori minan nununa ne manka wori minan nununa kele uba fulana ni nunun ka wori sagaruma no tara uben ni sonja ka fo nim masaka ya umbonya ayenyu maya kanye har wori munu anta sanni ke munu ayu sagama togo be koni anka sage kata anka ta fensa ni bolode akera ni fulade وقال لفتيانه يوسف كو أكبارك دم بارك دم إجالوا بداءتهم في رحالهم أين نونك منون وكورون أيا سجن وكمنون كنوري أين نونك ورون منون منون نانا كبلو سانويه أيو سجن وكمنون كنو أيو سجن وكبرو كنو لعلهم يعرفونها أدولا نو تارو كدغلا وبنا دو anye nyuma ya minkuye ka foja an ka wurin sagarama masake yambonya aye nyuma kanye ija an qalabu ila ahlihim no sagira kato ka demba yama una do kunni yu ka wurin saguma la'allahum yarjuna una ke sababu una nisonja una sage kana balo samburo tukuni yusufu ayenni ni mfanake ka ukamino sagi ukaboron kono فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا
أخانا نكتل وإنا له لحافظون. لابن كثير لعلهم يرجعون أكو قيل خشي يوسف عليه السلام أن يكون عندهم بداءة أخرى يرجعون للنيرة بها سبب minɛnw sagera bɔrɔw kɔnɔ bunkasiri bɛna tawsirikɛlaw ye kuma minnu fɔla a bɛna olu dɔ fɔ a ko dɔw kɔ yusufu ko minɛnw ka sagu ka bɔrɔw de kɔnɔ a bɛ se ka n'u sagira ka taa i b'a sɔrɔ wari wɛrɛ t'u bolo n'u bɛna ni sanni kɛ ni min ye tuguni n'u bɛ sagi ka na donc n'u sagir'u ma u bɛ sagi ka na u bɛ se ka wari sɔrɔ ka sagi ka na sanni kɛ ni min ye nin ye dɔw ka kuma ye. وقيل تجمم أن يأخذ من أبيه وإخوته إودا عن الطعام كدوكو أي يوسف مسعود نفا أنم بلمو نكاد بلو سوغ من أولولا أما سعود دوكو دياتو منهم سجرا بروكونو وقيل أرادا أن يردهم إذا وجدوها في أمتعتهم taharruja wa tawarruwa akodo ko ay yusufu ya sagu kamina kono de nu tara nu yuye u yerete so walitama yere kulusi mumbula uteso walitama obeke sababu ubesage kanani yusufu ka wori wuye donc ale fanan la nyino ka sagede ko abdurrahman sadiq maso ni yoro de ma ale ko ni nyoro in ka bola ni nyoro in tala mais yoro fula abesika kenu ulu dola kelenya laalla ni man nunu sage ma iba soro nunu wore tu bolo nu be sage kana tuguni nu yayi nunu sagira umma ube se ka nunu ta ka sage kana tuguni ube ni ewa yusufu maso afa aka wuri mina fani balima wala ka balo songo mina wulula ama soma aye mina nunu aya sabuma nin ko fula dola kelembe se ka ke falamma rajau ila abihim tuma yusufu balima fana sagira kanu fama yaqub قالوا يا أبانا أو كونفا منيا منا الكيل أو سياورة كبلو سما كدي أمة كبلو فير أمة أنكم أنترا ولا سياورة ده فأرسل معنا أخانا أو أمبلما بنيامين أتي كفر أنكتا سياورة نكتل أن بلو سما لسرو أن بلو سرو وإنا له لحافظون أو أم باكلو شفنا ulu fana yin fo fa ewa fa an fa sinya wore an ka sage kata ka balosa an kuma tira wala de asarati kera de fo an nan balimai de kana nan an balimai mata ko ni sinya wore an te baloso roye koy an kuma tira ma de nan balimai ko ni de mata sinya wore an te baloso roye parce que min yi balo yin fera man masake ya fo ka da ka de kon balimai min beya kon anna mana ko balo te fera amman kana gira la fana ewan kuma ntira balo fere made wala ambali makei abila ka faranka anna kata ewa amba ko si fana de fenta soro yusufu bali makeu nale ya ko bayenni faye قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. تما نولي إني فوفاي كان سرا أم باكولوسي أم بساقي كان ناي قال يعقوب هل أمنكم عليه أقول يا لنبا دا أو نبني من لوا إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل fo abari make yusufu ndarani yusufu la ndara la aula ka yusufu di awma o kera chogo mide ni ne dara ka bunyamin fana di awmo chogo kelende lawo ni ma se ne be se ka da aula chogo di ko ben ni di awma ni nyen nin ta ka di awma abe ko mi yusufu ta kera chogo mi doro abe ko chogo de la ndara wala yusufu ka kibara la min kera de ni ndara wala ni fana ka kibara la ka ta ka di awma ko kelende do tawsikala ko ambe na fami sura ja hada made shikala mugo ni shikara ala bashi tika wala mugo min done ne ko jugu keliye ni eyo tuhuma ni ko jugu e junugo tila wala fasiri tinyali kala
beba do ni cinyali ni kojugude ni esi karola ko tuhuma ni kojugudo ye bashi tika wala ya wumba don ye fen folo min ke yusufu ka kibariyala bunyamin ta ima umu ke folore na shikarola ka tuhuma ni oyo ayu tuhuma ni oye aye min ke yusufu la de ndara ni yusufu la min ke ran ni fana be ko chogode la ni ne dara fana la Allah kan ni fana dama abebe ko chogo kelende donc wala ne tinka dana ya da auka har ni ne ko ne ben ni di awma ne bin ka ko shembala de ma awte de ne te dauna le ne ni awta be ko mi yusufu ta kera chogo mi de ne te da awla koy mais ne dalembe min na ni ne bin ka ko to abolo ka bunu yaminu kalifama wa ya alade odata ko fallahu khairun hafijan alade tangali kala nyumaye alade kurusir kala nyumaye aw ko ni temene ne ka dana ya tawka tugune ne ka dana ya be min ka nimbe bunu yaminu takada aw ma ninka ewa jigi sembele mbala wa ya alade ne bin ka koda alade ka kalifa alade la alade kurusile kala nyumaye wa huwa arhamur rahimina hinna baga be alade be hinna katemika awa nebe ko kalifa alade ma ka tangali de alade ma nete de awla tuguni ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير ولما فتحوا متاعهم تمام يوسف قبلهم ولو ينين دانتغلي كده فلو وياسرو جاء ومبرو يرفوني ونفاو ينكما وفو تمام ونفاو ينكما وبا ananu hakili la sisa bunya mun bosoro sinyawore ambeta utara boro dayele tumu yumina undayele wajadu bida'atahum uruddat ilayhim uyasro ukam minan kawari munun tara kube balo sana usageruma uyasro usageruma qalu ko ya abana uko anfa ma nebughi uko ambe mu yore nyini nimma sakefe nyimo yam tettemen nin kade jaharan kam minaw yere sagarama wala wodi ato abdurrahman sadiko munun ko minaw sagaruma do puru ukana fo ante se katoli wali tay fo ankana sagina ni yoro de bo wuli uyere ka kuma ya yira masake ya yire tugude kanyuma yande ke wuluye ku kam minaw saguma kuma imbo de yira ya qalu ya abana ma nebure uko anfa ambe nyuma wore juma nyini ni masake fe tuguni ambe mu fe wore nyini ni masake fe nyuma ya bette min kawa hajihi bida'atuna uruddat ilayna ewa an kan minan fana fule ja an kan wore fana fula yusa gamma ambe mu wore nyini nin ko ambe bonya wore juma nyini nin ko masake fe ambe bonya wore juma nyini nin ko haran kan minan fule haran kan wore fule usagaram majala ayan ka wuri yere sagamma wa namiru ahlana ewa anfa nimma sakanti sikan nin saraha nyuma ya tette men nin kaunte fu yini nimma sakik men nin ko fetuguni buni ya munu cikatam a cika faranka de mene wa namiru ahlana an ka tabbalo nyin an ka demba yayi wannan ha faja gana an bali maken fanan na koloshi anna bina fu tasoro wa najdadun kaylan bayira anna jiri nyame doni kele na jida fana nyame doni kele o fana na jidi an ka balola parce que anya fo chogo mi yusufu ni aw mogo tantara mogo kelen nyame kelen doni de be ferema folo kam mogo tande tara nyame tande doni fereluma mais si ça nan kera tani kele nyame kelen doni be fara an ka baloka an balima bila katamma abila aki abila ka faranka an katana ya an ba kolo shi kana sira foi tasuru annabi sagi wonajdaru kaylan bayir an be jidi nyame kelen fana donila nyame kelen fana doni be faranka balo sataka kana zalika kaylu yashiru anfa ninye ewa sumali minye nyame kelen doni suroli min fule ninye nyame kelen doni suroli en noya la kasoro torate se ema iro manjate anna beta doro
ambe fer ewa sanni ke doro anna bena ambe nyame kanon doni soro noyala ka soro tora ma she ema abila ka faranka kata balima fana ka kuma ni fana tuguni kata yaquba mafama to surbe buniya mun soro chogomi قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل قال تمامي يوسف بالمو كمانا يعقوب فتى تسر بنيامين بسر وجومي قال يعقوب قو لن أرسله معكم أكون نت بنيامين بلا كفر أو كفوي حتى تؤتوني ما أشيخ من الله فأكل الله رجلين دود تناوچه على في أككلي أم بالله رجلين دشرا أم بالله رجلين دود تككلاكا أني الله شيء شنو نتا ديوما كوي فالله رجلين دكاشرا أني أوچه أككلي فنا kalilim be doro juma la tatunani bihi am billahi du gelende shira anni alace aka kala ka fana ka fu wallahi anfa anni bunyaminu beta anna bena illa yuhata bikum funna ya so hadde shira de am wallahi du de shiri abillahi du gelen shiri ka kala ka ko wallahi aruna bena funna ya so rawu de shira pew fana tawmina noye ambe ni lahidu siri ni lahidu masiri neta di awmade falamma atawhum mawshiqahum yaquba dew sonanima wiye lahidu gelen siri ni yaquba ce ka kalaka uko bunyamin wa anna bina fonnan de sirafto ni ote wallahi ambe nanai tumamu yenni lahidu gelen siri ka kalaka qala yaquba ko الله على ما نقول وكيل أو أكونني أو أن يكون من فوق على ينكر شبعه ده على ينكر شبعه على بان كلام أقوي أن الله من شركة كم من فوق على بان كلامها ما ننبه يعقوب ين ننبه ك هرب بك الله رنجل يا أوكده أفلك كم من فوق على بان كلامه ده نني أو من كم فوق على ينام أقوي ناين نكون سوسو ko bani ala cire ayanni fo akadahu alaihim ayanni lahu gele ya uka fa qala allah ala ma naqulu wakil awa ako nene au anya kuma munufo ala ba kalama ala yan kurushir bagai ala yan tanga bagai de ala yan sere وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت عليه فليتوكل المتوكلون تمامي دانتغراك بينكراك yaquba adenta ni kelem be wuli kana ana beta misra akondem yaquba sira adem koro nye hada madon fana nye kanu soro nye ye chinyade nye abe mugomina ankal silamiya sariya wo sabati ciden ko law kana shaw yasbiqu alqadar la sabaqahu alayn ciden ko ni fendo tumbe nabe alakalla tige ko mugola nya tumbe ala kala tige ko hada madenna wa in kadu la yajluqunaka bi absarihim ala yere ko qur'ana ko na ko soni kafiru bu lajeni nye jugu mi nye soni tumbi dinu nye jugu ye nye be mo mina de mi sababu munun daga ranna bi kisi nyema ibode ke duawu be azkaru munun be fo sogoma azkaru munun be ke wuno ulafe ibe ajikaru fawlu be hada made sani nyeki soro urudu tangani nyeti soro awa ninye yi soro fana afurake chogo bebe anka sariya kuno hadisa nana shehi muslimu kono sahal bun hunayfi ka hadisa dondola chedo de abeko do temena la yalla jedrobe bu min kalama min bake kakko afar lankolo abinna kirilan
amogo yata una tara ciden fe awa o kon ni nyanka karasade atumbe ko de doro wambe bo min kalama binna atayire kalama aw ciden ko yala aw ye modo tuhuma min ya lajewa ko karasade teminaka wa ya lajede doro ka temi doro binna ciden ko ayta tigi wala kana utara tigi wala ciden nya mariya ako aka salliji taminan kono ani aka fini korola gelengala nunu aku uluko jikono uyuko aye uluko jikono kasaliji ta jikono chire nya bo min nyeng ya mina chire nya bo ka awulila ka jo akera ko mi fe makala ni nye ye mugo soro ayire ya do karsa de kan nye ya soro aba tigi de wele abe saliji ta ani aka fini korola uyoro do kuko jido kono minando kono nayu bo tigi ka be wuli o ya fura ina ya soro na ta tigi do abe qur'ana ayaw kala kan ci den ka do ni ya soro no do nente abe fura keni qur'ana ayaw ye ani ci den ye do sahale munun fo yahuba sirana nye kana ka de soro mo tani kele aw be fa kele aw donto bo yahuba ka de fana tumbella hala nyuma mununna nabu nyuma de ndero la hala ni dogo nyuma ni la hala nyuma munun tumbula asirana ni beyu donto ye nyugon fe kon nunun be chekelen dende nya kanu soro aw yagoba kuma wa qala ya baniya akundun la tadkhulu min babi wahidi na tara misra abbe kana doni donda kele yede wa adkhulu min abwabi mutafarriqati aye doni donda chamaunde mana nin donna nin daye dugu donda min fule ni kelen donna noye kelen kata da doni donda were kelen kata doni donda were abbe kana do nyogon fe ni donda kelen aye fara dugu ka donda wala ka do dugu kono o chogola o ma ugni ankum min allah min shay awa ne fule ka min fana fo nin tese ka foyi bo bolala kala tigela de ni nye sababu daga lende dura beke hada madembe sababu daga lenke o tayira koy dalente alala de o tayira idalente alala o de yato cide nyere dondola do nana cide ma akon kan nyame fule nka shiride ka koda alaka wa ube nka afoninen ton ka koda alaka akwa shiride folo o ko febe koda alaka hada maden ka sababu daga len fana kele ani tawakkulu te nyawa ngulide awayi kado fana ni sababu yin fana ke a do fana kon ni nye sababu de nin te se ka fuyi bola kala tigela ikan nin fana do bo yaguba fule ko de fuye ne yawu nyamara ni minye ni nye sababu daga lende ma te se ka fuyi bola kala tige fana la de ako fana fam inini hukum illa lillah parce que kiru te fuyi bolo ni ala kelempe ute kiri te damfen bolo damfen te se ka fuyi nyana boni ala kelempe ute alayhi tawakkaltu awanne inka koda alaka وعليه فليتوكل متوكلون او مغمغ نيبي كا كودا فينكا يكا كودا على ديكا كودا مبغبه يكا كودا على ديكا او نين كا كودا علىكا يغوبا ينفو ادوني ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم تمام الدون تارا ودون مصر ندون يرويه كم فايو نيامر ندون شكو منيه وما دون يغن فيه وفرفر لا كادوني دون دا چامويه ما كان يغني عنه من الله من شيء نين دون شكو من فنفلن نيه يغوب الدون ياكده من نين تنتشك فوي بولو على كلا تكلا مو كان نفهمو ده sababu daga lenke me kana jate mina ko sababu infani kisi koy kanu jate mina de ko sababu mbi kisi ayi kanu jate mina ni sababu ke ado ni sababu daga lende alay nyamar yanka ke awa ala de bese ka ke sababu e fona kin kisi ne ala ma ke sababu e hari akelen ko fenne bolon te se ka kisi ikan nindo sababu la awo
yaguba den fayu nyamarani min yake men otunde fo bu bolo ala kala tigila illa hajata fi nafsi yaquba qadaha nin fana tunye haju dode ko dode ya tumbe yaquba duskun kono aya fo ku ka ke sababu do pour ka nyaw nyone ka boka doro yaquba fana yake no de nin fana ya haju dode sababu dode ni yaquba ya fu ye doro ku ka ke pour ka nyaw nyone ka boka wa innahu nin kelen ko fe ala nana yaquba tan parce que nin tanu ni make do fana ba fa yaquba fana nabi nyuma to bo e dew e madda ola e wa ko e be sira woni nye koro ala ko ide yaquba min ken ni nye sababu de doro na tumba nin kono ko ka ke pour ka nyaw nyoni ka buka wa innahu laju ilmin sino yaquba doni ke baado de laju ilm lima allamnahu ne ala ya la duniya doni minna abodo koy doni ke baga bade yaquba ni ne ala ka doni liye ne ala ka doni ni nya duniya minya doni ke baga bade yaquba de walakin aksara an-nas la ya'lamun ne hada maden chama ute fendo de ute ala ka latige de do ka fo ko be ala de bolo hada maden chama to do me yaquba te wulula de yaquba ta kera dewnye sababu de doro ka nyaw nyone ka buka na te komi yaquba dalente alala ate komi yaquba te fendo de yaquba ye doni ke baga de ninne ala ka doniye nya doni min na bodo de walakin aksara an-nas la ya'lamun mi hada maden chaman be ulute fendo me yaquba te ulula de ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون ولما دخلوا على يوسف بني مونانا ودنا مصر وتممونانا دو يوسف يركا آوى إليه أغاه أكبر ما بنيامن ويوفر يوسف كبيرمي بنيامن anu yusufu kele ulankolo nyara balimo tote don ke bawo ko tafsir kala doko yusufu golo ni duna untara aka balima tay akom ewa aw be aw mo fula aka si so kelen ko mo fula yi balima ken kelen tora bo fula nata alela na aleni obe si yoro kele bo yusufu ko aw mo fula soro la so kelen kono abalima min fulen ninye ni o ma mogo wore soro ni oni obe fara nyogon ka so kelen kono abo fara ne yereka o kana shi nefe o kana fara ne yereka bunyamin farla yusufu kan nin chogola ani bunyamin lankola nyale balima ye koko ke ani koko temina yusufu bolo fu be degere minna ya be fo bunyamin ye ufula buni yusufu ya qisa imbe foye aje chogo bofo qala yusufu ko inni ana ahuka akoy balima minina be bala nededo fala tabtais bima kanu ya'maluna me am balima uye min kenna uye min kanna akani dusuka si kana doyila de kana fujunu de akani dusuka si kana fujunu kana doyila yusufu ye kibariya imbe fo me uye min ke anna akani toro de ibisu kana kasinai akana doila أقواتي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. آية بدراني ناني سورة يوسف آية بدراني ناني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله